Kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم يلا تنوك ولي من دونك صلي على ربك أني محمد دو أنا سودين سنو أنا كصحابة كرنغرلون أني ما منون تقولوا لني بارج من كليه فوق سيدون لبا ما على قننا وبلا جلن يولا وكفى مباو فول من دمنا كشيا چمنچه هنا alban ye barkay badon tv shirif la jabo maliko ka ambaw fo ko wale man don sanga an wati bela jele na au kanya madalila bi wajuli kene konna na ambaw la donia ka fo ambi Côte d'Ivoire jamana kan korogo marala fédération pro un konna na dugula meme wele ko samoro soba ka be février kaloma samba fla ani mogani woro ka kene anfana karamo Sayyid Sharif Ousmane Madan Haidara de an karamo Sayyid Sharif Ahmed Tidiane Haidara ka korogo tourné ay wajuli banyana maya samoro soba wele blala al-islamaw ye wele jabi ka bo fan chaman fe ka samoro soba segere manamina fana karamo Sayyid Sharif Ousmane Madan Haidara de an karamo Sayyid Sharif Ahmed Tidiane Haidara donani kene sanuma en konnana ay al-islam jama fo ni sojan farfoni asabati lenko asigero la korofo dila ma ba wele loma ani tonye mo doma mi sorolo la anga je anga nyima do fe ola ambe folo ka samoro soba dugutigi fo ko alije sona ka anta duna bismillah amba fo la alaka dugu baraka alaka anay dugu de bebe na bora me almami fo ka gbatigu fo ka misonye mo fo ka kamele ku dugu fo albe dugu ni alaka baraka do ala na bora ambe anta selection mo be fo minu farla nyogon kan ka kon labe alaka baraka do la na bora ambe fédération fo no basirma na ta biro mo ko ni je o le kera sababu yambe serifiu sorla o bena an fe bursi ko na du de nula wala alaka barga du korwala alaka korgo tonde um bekelema ala nyata ka di na mborambe karamo fo albi aduna dugun na herala alaka ayre sabati alhamdulillah am ala fo ka albalañ mando ala mi ye bijira awna ka klan ka nyin ala fe halble ni nyongo tambe ala bol alaka di amma alhamdulillah ambe korgo marana ambe ankanyamo ko fu kata fo sanfe abjan kadina fo yan korgo kan se fo yan bifongoya ambe anka amara jar suba fu umi anka section pesdai alhamdulillah are mi ye am bela jelen gla ni hakil na nyumawi amba nyin ala fe ka nyin nyamo ko fe ufana ka dubaw ke amrayi halibile ala ka se sabati abe fe dina ni beta chogo mina ala ka sabati alhamdulillah u kofe aywa ina ko nyamo ko temena kan chogo mina an yali mina bunjal marana fédération ko na sakon alhamdulillah ufana ye ngan ya yirake ka klanka dubaw nyini ke ka nyesi an ka nyamgo beleje do ka do bawo ke an ye yelme mandogo aywa an kon yelme na bunjali ina fo fédération ka ko kono o fana ye bonyama fen di amma umi ye jonjonye ka di an ka flas sangari masalifu sangari koni kwere kela ko kono min ke udi ni kontor don note an kon betana e togo mina ga sangari ko yela la min ke aywa sirfike ka hakil to yorna ka do boke oho hay ala ka jallu fana caya kono ani sirbew o ye mindi ko anga di anka fédération nyamgo ma umi ye salfu sangariye
aka di nyanganduma ka klan ka di anka certificat bonyalo ngan ya yira fenlo ka klan ka nyesi anka federation korgu basir ba fofana ko afofana kunu afofana sini ambe foli ani tanuchi karmawai darama ayemi yala ka yamaro konana kaka jon kalawla amba fo ka barkada o ko fe amba nganya mo fo siri mama fofana anaka biro mo ambo fo ka laidu dafala anya wati be ka fara anganya mo federation babu mo ka ambo fo ko barkada o ko fe ambe be mo section mo fo ko walnyimando o ko fe ambe jama be fo mo nana kana kenen bunyambulo ambi be fo danti foli mina o ko fe anga namba ka foli ambo ka foli kalpa anga nyamo la ku fu anya ko sebe danti foli mina angon bena bo kangene yirake miso be tola section miso be tola ka fo an karamo sherifu ye anaka tama nyongo wonna na herala la ko nymasigi ni ko ndamne na herala la ka kunchen herai namba bele jelifo yani miso ambo bele jelifo ana na herala la ka an kosa herala e ko fe ama kala mo bismillah she mare tijani ka bo malla ana tama nyongo bele jeli anga forbo bele jeli ona na herala la ko kosa herala o me tuna mi ga la ka tuna kunche herala ala ka ambe sababa ma kala mo ala ka mi angoro ala ka shiu sabati juguti bana ala kana jugu sana ala alhamdulillah mbala fo dante foli mina dante walimando mina ala mi sona kanga la nyini nya ambulo ka kerengara fo ka njo akene kan mbala fo ka walimando sa adama de me la nyini ke malatika ke ba ala taala le ala sona kanga la nyini nya ambulo dabi wati nyanya nyini ankara mo fe akana anga tourner ke o ala sona wati min dama ala fana sona wati sira ka kala ka kerengara ka njo akene kan ambala fo ka walimando la ka nyina ala fa alibi anga la yin son herema be ala ka be nyambulo am sara ko nya yarabi ala ka ngi shoma namborai ambe foli kerengere ka di karamo ma ka haidara ka danse antama nali jarani kata se nouveau na akabon katme foli kan ka foli kerengere ka di anofoto ba bema munu bora bijan munu bora malla munu bora boake munu bora yoro kana kata se hali fere kerawma parce que ndia ya ko jara jamale baja fere karaw tugun bango sigiri daraw banko o bele banga ko bunya lu banga ko ja mena to la yere damama a to baje do ambe befo ka bela jenu wala nyondo unana kananga ko finga ko baya mbulo ala ko sarani here fefe nana befana na nata dole kama mbala dali minta hamishi wo she bele bi tado kana mo yere bunya kama ala ka beta no ay alhamdulillahi rabbil alamin amba wala dunya kafo ni kene sanuma en konnana wala yuma don tableau do taraka di uka tonden kesir lendo ma odoye uka president baye Siriman Fofana obara obanenko anfana karamo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara de ankaramo Sayyid Sharif Ahmed Jan Haidara la selibake nindonshu anye min soro kene kan anga je anga nyima dofe ambi ala tangani ka bo shaytana toroma ambe kana dandani setige alaba togoy kishi ade nema chama nyine abula ko ke nabi mambaka noe Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ani kira sodunga sanu ani kira janyo nyumo ani mo nyuma meno farala oka ni nyuma keliye fokata se nyewudi ma amba nyine alafe alaka neni awiya ula amin o temele ko ko boy ko defo ni kanen ko ni islamé ka fuli kan e ni ko de ye alaka kishike neni aw beladire ko amin alaka na hamugla amin alaka sabo dama amin labango nyuma be ala bolo ala ko no ya nawi amin alaka na korota alaka na wasa amin alaka na malo alaka na labla amin alaka na ndese amin alaka san yere koro amin alaka na sir danfena amin ya rab lako kaka ala yakama ni alakira horomay amin sallallahu muhammadin wa alihi wa sallam alhamdulillah ambi ambadu feya
alhamdulillah tama yi hukumu kono ka bɛn le 11 février 2026 Dalila est prévue du Samara lundi Soba 1er février Fonnala 2027 au dimanche. la alhamdulillah ala sɔnna an ɲuman donna yan kana sɔrɔ an ka dugu ɲɛmɔgɔw an ka dugu maabaw dugutigi an ka imamu ani ka fara jeunesse ɲɛmɔgɔw kan ani ka fara an baw kan u bɛɛ y'u ka baara bila ka an kunbɛn dugutigi tilala ka laɲini kɛ a ka dugu ye ani dugudenw ye hɛrɛ sɔrɔ la inshallah an ti ɲina an bi a dugawu ɲini kɛ hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a don a ka mara kɔnɔ k'a don Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dekun minnu bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen wuli ala m'o kɛra alhamdulillah an nisɔndiyara u ka kunbɛ ko ɲuman na u ka kanu yirali la ko o sara bɛ ala bolo o y'an kunbɛ tɔgɔ min na n'o ye ala ko tɔgɔ ye n'o ye diinɛ tɔgɔ ye an y'a fɔ taama kun ye o ye hakililajigiw don ala ye fɛnba min kɛ an ye foyi man bon i ko kanda ala ka nɛɛma min ka bon a ka nɛɛma bɛɛ ye ka d'a ka jɔn ma o de ye a y'a yɛrɛ dɔnni di mɔgɔ min ma e ka ala dɔn ka kɛ diinɛma ye k'i ta cogoya dɔn nin ɲɛnamaya in kɔnɔ o de ka bon nɛɛma sɔrɔta bɛɛ ye alhamdulillah n'ala y'o sira don mɔgɔ min kɔrɔ min bi diyagoya e kan ko a matarafa i jija i cɛsiri diinɛ ye diɲɛ hɛrɛ sɔrɔlan de ye diinɛ de ye fɔlɔ ye o de la an delila k'a f'i ye n ka laseliw senfɛ Luqman al-Hakim a denkɛ gɛrɛla la ko n fa ko fɛn jumɛn bɛ yen ni maa y'o de sɔrɔ diɲɛ na i nafara ni diɲɛ sɔrɔ ye i nafara a ko ni adamaden ye fɛn min sɔrɔ n'a b'i nafa diɲɛ kɔnɔ yan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a ko n den o de wele ko diinɛ diinɛ sɔrɔli ala dɔnni ala ka sira minɛli o labaarali ko ni jɔn ye o de sɔrɔ k'a nafara diɲɛ so sigi kɔnɔ ka tɛmɛ sɔrɔta bɛɛ kan ne ye tiɲɛ ye diinɛ de bɛ se k'a bɛɛ kunbɛn ni gɛlɛya nana diinɛ de bɛ se k'a kunbɛn k'a bila minan kɔnɔ ka kun n'a ye ka ala kɔnɔ wa ni sɔrɔ fana dayɛlɛla diinɛ de bɛ se ka e bila ɲuman sira kan i kana dansago kɔrɔ diinɛ de ye adamaden bilasirala ye min ka bon ka tɛmɛ adamadenya la hɛrɛ bɛɛ kan o ye diinɛma ye n'ala y'o sira di maa min ma cɛsiri de b'i bolo jija de b'i bolo o de la cɛ min cira ni o diinɛ sanuma yɛrɛ ye ka di an ma ala y'o de fɔ a ye waati bɛɛ a ko muhamadu muminu hakili jigi sabu hakililajigi a b'o mumuni nafa kuma u fɛ o bila sira ni min bɛna sira jɛ o bɛ ɲuman sɔrɔ ni ne b'an ka dabila fiyewu n'o ye taa ni ka segin ye n'o ye laseli ye n'o ye wajilu ye sabu a man ka dabila bɛɛ b'i se la shetanɛw ni shetanɛmaw hali bi olu ta ma jɔ u bɛ sen na o la ala ko ani alama o fana kan ka jida fɛ de a fara b'an ka faga a bila o kɛnɛ de kan o la an tun ye walanda dɔ de daminɛ kunu bilasirali kama alakira ba nɔ na alakira Muhammad al-Mustafa a ye kuma min kɛ ni imam Ahmed n'ale b'a ma filɛ fi musnadihi a ka musnadu kɔnɔna la ko alakira ko fɛn naani min bɛ maa nafa diɲɛ kɔnɔ n'i y'o labaara ka tila k'i nafa lahara fɛn naani an kun sera fila de ma o waati ma fɛrɛ k'a tɔ fila tugu a la inshallah an y'o de labɛn ka o tɔ fila lase
bishoina an badenw ma an bɛɛ bilasirali kama sabu Mustafa nakun ye nin de ye ka kuma an fɛ an ka se ka o nɔ ta ka baara kɛ n'a ye silamɛya ni ɲɛ b'a la ni kun b'a la labato dama ko don ala labatoli a n'a ye min ci kana diinɛ in di an ma ati'u llaha wa ati'u ar-rasula a ye ala labato fɔ kan na o labaara a ye kira fana labato yamaruya kan na o labato o de la nin kuma ninnu a ti lamɛn ka taa ten ni jɔn min lamɛn dɔrɔn i b'a lamɛn de ko ne bɛ se ka mun kɛ a la o de y'a nafa ye n'o tɛ ni kuma kɛra a bɛ mɛn nin tulo in na a bɛ bɔ dɔ in na nafa si t'a la i b'i jija n'i bɛ laseli lamɛn ala ko lamɛn kana lamɛn ni tulo jala ye a lamɛn ni dusukun ye o de bɛ nɔ bila o la ka yira ne ni aw la an k'o laseli sira kan an k'o kira ko adamaden ye fɛn min b'a nafa a fɔlɔfɔlɔ de ye amaana ye danaya ka kɛ danayamaa ye ka danayaw dafa a tigiw bolo maa ka bonya a bɛ dulon o la an y'o lase sɔrɔ danaya kɔfɛ tiɲɛ n y'o de f'i ye an tɛmɛli la o tiɲɛ ye fɛn ye maa kan ka tugu min nɔfɛ sabu ala yɛrɛ faralen don tiɲɛ kan a fɔbaw kan a minɛbaw kan a bɛ diyagoya an kan an ka kɛ tiɲɛ minɛbaa ye a fɔbaa ye a n'a baarabaa ye an jɔrɔ ye de sura min kan ka tugu a la o de ye tɔ fila in ye mɛ an ka dɔn ko tiɲɛ min n'o bɛ kɛ k'a laban ala y'o de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ko ya ayyuhallazina amanu aw minnu limanara ka da ala la ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin a ye siran ni ala ɲɛ a ye siran ni ala ɲɛ wa a y'a jija a ka fara tiɲɛtigiw kan a y'a jija a ka fara tiɲɛtigiw kan o de la n ko kana kuma lamɛn ko jɔnni y'a fɔ kuma lamɛn ko mun fɔra fɛn min fɔra o de bɛ minɛ o de la kuranɛ ko ten mɔgɔ minnu n'ale ala y'o kanda o de ye mɔgɔ ye allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana mɔgɔ minnu n'u bɛ lamɛnli kɛ kumakan na u bɛna ala ta lamɛn o wajulukɛlaw lamɛn nka u ti bɛɛ nɔfɛ tugun dɛ bali kuma ɲuman ye jumɛn ye tiɲɛ ye mun ye kunfɛnbaw tɛ wa ala ye adamaden yɛrɛ da a ma kɛ kunfɛfɛn ye fiyewu sabu a ye fɛn dɔ d'a ma min wele ko hakili min bɛ kolo ni ɲuman k'o fɛsɛfɛsɛ k'o bɔ ɲɔgɔn na ala y'o de di an ma o bɛ wele ko hakili o kɔrɔ adamaden tɛ kunfɛnmaa ye o kɔrɔ hakili min dira an ma o bɛ lamɛnni kɛ a bɛ lakɔlɔsili kɛ a bɛ ladɔnniyali fana kɛ o la e kan ka lamɛnni de kɛ ko mɔgɔw de kunna jara ale ala ye mɔgɔw de kanda mɔgɔ minnu bɛ lamɛnni kɛ nka u t'a bɛɛ o tɛ tugu a bɛɛ kɔ o tɛ tugu fɔba bɛɛ kɔ nka kuma ɲumanw minnu bɛ jɔn bilasira ko o bɛ tugu olu kɔ ala ko cogo di ko olu tigilamɔgɔw ko ale ala ye olu de kanda hadahumullah ja ala bɛ maa kanda ni mɔgɔ yɛrɛ ka laɲini de ye jɔnni kuma ɲuman minɛbaa k'a laban ala ko ale ye minnu kanda dɛ o ye olu de ye o la min kan ka diyagoya kan o ye nin ye tiɲɛ ka fara a minɛbaw kan kuranɛ ye a laban ni o de ye wa ko an k'a dɔn tiɲɛ in de bɛ an nafa don na don min mɔgɔ si ka hɛrɛ ko tɛ yen den tɛ yen sɔrɔ tɛ yen k'a bɛ jɔ nafa fo mɔgɔ min taara jɔ ni tiɲɛ ye ala la kuranɛ ko cogo di haza yawmun yanfa'u as-sadiqina sidquhum haza yawm nin bi don
no ilahara kenesa أيوة akonna mo do do ko donde do نعم yanfa'u sadiqina centigu olu bina nafa الله o أكبر bina niyoro soro Ange. ni munye أيوة sidikuhum سجى o ka cien الله أكبر o ye min mina diɲɛna ya ka sabati o kan an'o kɛra min fɔbaa ye نعم an'o kɛra min baarabaa ye الله o أكبر kɔrɔ lahara ko haza yawmu yanfa'u نعم as-sadiqina sidikuhum الله أكبر إدراك كرام الدين a bɛ laban nin de la كنكا nka kabiri diɲɛna don أها maa o maa kɛra cɛ minɛbaa ye musa i tɛ so la أيوة تيجي olu b'a dɔn dɛ إدراك la maa o maa ye tiɲɛ labaara diɲɛ kɔnɔ yan e tɛ se ka bila u ni san cɛ bilen أيوة تيجي إدراك sabi والله ala sɔnnen don ka olu sen sabati الله أكبر n'a ka layidu ye الله أكبر ɔ ni de kun ye filanan ye أيوة k'a fɔ lahara an k'a dɔn o de bɛ an nafa tiɲɛ إدراك a sabanan kun ye jumɛn ye ne kira ko tɛ al-ifa الله أكبر yɛrɛ minɛ سجى aw al-afaf yɛrɛ minɛ الله أكبر nin de ye fɛn ye نعم tuma dɔ la min ka gɛlɛn adamadenya la ها dɔ bɛ yen أيوة a bɛ tiɲɛ ye ka fara tiɲɛ kan نعم dɔ bɛ yen a bɛ danaya yɛrɛ ɲini k'a minɛ ta الله أكبر nka fɛn min bɛ maa caman bali tiɲɛ sabati la o ye ka tugu i nege nɔfɛ الله أكبر a shahawat سجى إدراك o de la kira ko ten ko diɲɛ kɔnɔ fɛn min bɛ maa nafa ni fɛnw bɛɛ ye أيوة o jatetɔ kira fɛ نعم a ye ifa naati wa nin ye alakira yɛrɛ ka mankutu dɔ de ye al-ifa الله أكبر ka ko a ka cidenya ɲɛ ni mankutu in de fɔra alakira ma ko yɛrɛ minɛna don i tɛ kira da ye maa si ka kuma la a kɔrɔfɔli la walima maa dɔ labilali la i t'o ye alakira nɔ la الله أكبر كراتوك ifa bɛ alakira la ka bɔ bɛɛ ka walinagolo dɔ namarali ma kalifa minnu kun bɛ kɛ kira ma bɛɛ b'i ta dafalen sɔrɔ a bolo بني جو ifa tun bɛ kira la كجو ka bɔ bɛɛ ma maa ma deli ka kira tamanzɛn ni walimuso dɔ tigɛli ye a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ أي أمي إدراك al-ifa كرام الدين ne ni ma sabati maa o maa la maaya yɛrɛ ti dafa أيوة تيجي fiyewu ni fɛn min tɛ nin y'a la belebeleba ye mɛ bilahi cɛ dɔw sera ka nin y'u yɛrɛ la k'u ni kolo ka afaaf yɛrɛ minɛ ka o ye u yɛrɛ la ka jeni o ye ka sabati o kan بني n delila ka nin kisa fɔ n ka laseli dɔ senfɛ n'o ye maliki bun dinar الله أكبر إدراك maliki bun dinar نعم ala jɔn don أيوة min siranna ala ɲɛ الله أكبر don dɔ la a tɛmɛtɔ سجى ka taa a taara bɛn ni butigitigi dɔ ye min bɛ yiridenw feere الله أكبر a kɛn bɛ k'a ka yiridenw bila butigi da la ale ɲɛ ye fɛn min ye نعم o de ye kafasu tin toro kɛsu a y'o sigilen ye الله أكبر a ye toro nege minɛ سجى a y'a nege minɛ a ɲɛsinna butigitigi ma نعم a ko a mago bɛ toro la أيوة ko nka foyi t'ale bolo wari la الله أكبر nka n ka sabara sen fila filɛ n'o bɛ se ka toro hakɛ min di yan o minɛ سجى إدراك torotigi sabara in yɛrɛ sabara kɔrɔlen don نعم torotigi a ko nin ti fɛn sɔrɔ ne fɛ yan الله a أكبر y'a ka sabara kɛrɛ a kan سجى إدراك ala jɔn toro nege b'a la بني nka نعم a se t'a ye الله أكبر a ye min di torotigi masaw ma a y'o fila kan n'o y'a ka sabara sen fila ye a y'o da a sen na ka sira ta الله أكبر a bɛ ka taa أيوة ala y'a kɛ cɛ dɔ ye u ka action ye yɔrɔ bɛɛ ale y'i teliya ka na butigitigi yɔrɔ نعم k'e ti karisa dɔn wa ko karisa jumɛn k'i ni min kun bɛ kuma na n'i y'a ka sabara sen fila kɛrɛ kan n'a taara a ko e t'a dɔn a ko ne ma nin dɔn الله أكبر a ko an bi cɛba min tɔgɔ mɛn ko maliki bun dinar nin y'o yɛrɛ de الله أكبر إدراك
أكون دي مالك بن ديناري أكون دي مالك بن دينار ولي من أولياء الله أكبر على جون من وزرنا على نيه على يسنا كفاسين رب ترتيجي كو أكاك مالما غلام دوكمبي يخدمه من بي أكبار أوكي أكاك جونغني أكو ترتبلي إكا تكدام ده أكسوتا إكا مالك بن ديناري مجد نياسو إكا ندام كونكوتي وانيه كان مروي sabu ya sɔrɔ maliki bun dinari bɔ waati mɛnna a taara nga ko i ka kan hɔrɔnya ɲɛ siri nin na n'i y'a ye nin d'a ma ko ne ko ten fo ala kama kamalen ka kan hɔrɔnya gulolen o la kɔrɔ bɛ ale y'a da a kunna ka bɔlɔ bɛɛ minɛ ka sira ta fo ka taa bɔ maliki bun dinari ka so kɔfɛ kosɛbɛ ani toro kɛsu bɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ bɛɛ a ye maliki bun dinari ye a y'a fo toro kɛsu b'a bolo maliki bun dinari y'a laminɛ a ko hɔ nin bɛ y'i ta ye maliki bun dinari a ko munna tan a ko nga patron o de ko ma nga toro kɛsu ta k'i ma kɛ ka n'a d'i ma ko sabu ka d'a kan i bɔra yan dɔrɔn mɔgɔ dɔ nana i fɔ a ye k'e de ye maliki bun dinari ye a ko n ka n'a d'i ma fu ko nin y'i niyɔrɔ ye a ko a diyara n ye mɛ a f'i ka patron ye ko ne yafara ko ne yafara yɔrɔ bɛɛ kamalen ko a ma a ko sabali a ko nin minɛ inna fihi itqi a ko ne ka kan hɔrɔnya gulon bɛ nin na maliki bun dinari nin minɛ n bolo sabu ne kɛra hɔrɔn ye ni nin ye maliki bun dinari ko kamalen y'a mɛn inna fihi itquka wa inna fihi riqi a ko e ka kan hɔrɔnyali b'a la nka ne ka layidu tiɲɛ b'a la ni kɛra layidu tiɲɛna ye jɔn bɛ fisaya n'i ye kamalen ko mun na a ko wallahi aqsamtu billahi adaban ala nafsi lan tazuqa tina ila yawmi ddin Allahu akbar a ko kuma min na ne y'a ɲini ka toro nɛgɛ minɛ k'a dun ni ma ɲɛ sɔrɔ a la n dun tɛna suɲɛ n tɛna bi mɔgɔ ka k'a ta a se tɛ n ye ko n ye layidu di ala ma a ye layidu jumɛn di ala ma ko fɛn min bɛ wele toro ni n t'o nɛgɛ minɛ bilen ne ti toro dun bilen fo n'a kɛra lahara alijinɛ kɔnɔ ye n'o tɛ n ye toro bali n yɛrɛ kun kan a ko cogo di adaban ala nafsi aw li nafsi n jogo doni kama ni bilasira kama ka se a faafu la yɛrɛ minɛ na ni ye ka bɔ halala dɔ ma ye jango haramu a ko ne banna toro la o de y'a kɛ n ye o layidu min ta ni ala cɛ kan gala kan ni ye toro dun ya n ye kalenka jafa a ko ne ye n dabɔ ka ni bilasira k'a fɔ a ti toro dun bilen الرجال مواقف cɛw n'u jɔyɔrɔ don o de la ni kololi ye ala ye hakɛ ko don jɔn kan ka jato min na o de ye a ye janto nin na ni ye fɛn halalalen dɔ bali a yɛrɛ kun ka fɔ lahara jango haramu nɔfɛ jango walinagolo nɔfɛ a kan ka sabali ladili kan ka kɛ cɛ dɔw la ninnu tɔgɔ ka bila histoire kɔnɔ gansanw tɛ u ye fɛn dɔw de kɛ ka bila u ka ɲɛnamaya ni ye kira ka bilasirali kan a sabanan ye a laban ye jumɛn ye ko husnu al khaliqa
jogo ɲumanya husnul khulqi jogo ɲumanya fɛn naani fɔlɔ ye danaya ye filanan ye tiɲɛfɔ ye sabanan ye yɛrɛ sɔminɛ naaninan jogo ɲuman wa a naaninan ti dafa fiyewu f'i ka tɛmɛ ninnu bɛɛ fɛ danaya ka ye i dalakan na i yɛrɛ kun ka i ni jɔnw cɛla i ni ka ala cɛla tiɲɛ ka ye i bolo fɔyɔrɔ la ani waleta la wa i k'i jija i ka se yɛrɛminɛ la jogo bɛɛ bɛ dafa ni min ye o de ye nin ye ko jogo ɲumanya nin de ye a laban ye wa kira ka kiraya k'a fɔ Muhamadu Mustafa cikunba n'i bɛ ɲininka o la ni maa min ɲininka ko kira kun nakun ye mun ye a yɛrɛ ye min fɔ o jaabi di kira ko innama bu'istu li utammima makarimal akhlaqi ko ne Muhamadu cira kana jogobaw de dafa jogobaw Muhamadu ci kun ye kana jogo ɲuman de dilan mɔgɔw ka sabati jogo kan wa kabiri Muhamadu Mustafa nana kalan min bɛ sɔrɔ a nɔfɛ o ye o de ye ka mɔgɔw lasara munna ɲumankɛ juguman tuli ne de la mɔgɔw ye nin dɔn a yɛrɛ la ka kɔn a ka ci ye wa a nalen nin wele da nin fɛn fila minnu ye kira yɛrɛ ka ɲumanya dɔn olu farala kira kan ko nin tɛ nkalontigɛla ye nin ye jogo ɲuman ye o la kira yɛrɛ ka jogo o ye dayɛlɛ dɔw ye ni tubi minɛli ye nka a tilala ka mɔgɔw wele ka na min ma ni o fana ye jogo ye o ye dayɛlɛ dɔw ye ko maaba kan ka don na e kun ye maaba ye an bɛ tugu i la a kuma min b'i da o ye maabaw ka minɛta ye anw bɛ fara e kan silamɛya yɛrɛ ye nin de ye o de la ni haqaiqu ninnu ni nin bɔra silamɛya la a bɛ gɛlɛya an ka se k'an ɲɔgɔnna dɔ convaincu ni seli ni sun ye ka bila la ten sabu ne selila a bɛ mun ɲɛ ye n ye dumuni to yen ka ji to yen a ye mun dilan madama ne ni tɔw ka kɛta bɛɛ ka kan ne bɛ n ka baara bila cogo di ka don e ta la ne bɔ n ka diinɛ na cogo di ka don aw ta in na kun t'a la o wa fo kun de ka ye ko la silamɛya kun o de ye jogo ɲumanya ye wa o ma sabati maa o maa la a ka ca la i b'a fɔ ko silamɛya yɛrɛ de ma sabati e la sabu diinɛ ye jogo ye ala dɔnna dɔ ko ten ko ale ka kɛ kafiri jogotigi fɛ a n'o ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn baara ɲɔgɔnya diɲɛna ya k'o de ka d'a ye ko maa min ye silamɛya b'a tɔgɔ la ka sɔrɔ jogo ɲuman d'a la ko a n'o ka fara ɲɔgɔn kan ale bɛ kafiri boli sɔnna a jogotigi fɛ ka fara o kan k'o baara ɲɔgɔnya diɲɛna ya k'o de hɛrɛ ka bon o ka fisa ale bolo ka tɛmɛ maa kan min bɛ seli la misiri kɔnɔ ka jogo jugu don ne ye tiɲɛ ye olu b'a dɔn dɛ a b'i janfa olu de welela ko n'i dara la a b'i janfa ko n'u ye layidu ta u b'a bɔrɔtɔ ko n'u ko n ko nkalon don nka kafiri jogo ɲuman tɛ nkalon tigɛ kafiri jogo ɲuman tɛ maa janfa kafiri jogo ɲuman n'a ye min fɔ a b'o dafa o la min kan ka kɛ o hɛrɛ ka bɔ dɔ ɲɛ kosɛbɛ o la kodɔnna yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ ye an ti balo lafiya la fiyewu fo jogo ka sabati a ma o la kira ko ten a ka kumakan na ko inna min akrabikum ilayya manzila yawmal qiyama ahasinakum akhlaqa a ko aw mɔgɔw la suruma ne Muhamadu Mustafa la jigiyɔrɔ la walima sigiyɔrɔ la a ko o de ye a mɔgɔw la min jogo ka ɲi ka tɛmɛ min kan min jogo ka ɲi min jogo ye ko olu de ka surun ne Muhamadu Mustafa la lahara o kira Muhamadu Mustafa ko ten ko fɛn min ka giri mumini ka balansi la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ ka lahara jɔ don k'o ye jumɛn ye ko ala ɲɛsiranya ni jogo ɲumanya
ma fila faralen ɲɔgɔn kan k'a fɔ karisa ye ala ɲɛ siraba ye jogo ɲuman t'a la nkalon don ala ɲɛ siraba tɛ la maa o maa siranna ala ɲɛ a bɛ dɔn i jogo de la a bɛ dɔn i ka fɔta dɔ la a bɛ dɔn i ka kɛta dɔ la o la an jan kan ka to ninnu na kɔlɔsi kan ka kɛ an bolo nin fɛn ninnu na o de la Seydina Ali a ko fɛnw farala ɲɔgɔn kan fɛn saba la hadamaden ka y'i lajɛ ta an-nazar ani hadamaden ka fɔta al-kalam ani hadamaden ka miirita at-tafakkur ko nin fɛn saba in ko hadamaden ka kow bɛ nin kɔnɔ nka ko ni mɔgɔ min ni o ka a tɔgɔ ye di kuma ko ni o ma kɛ ko suma ye a ka kuma ɲuman ma bɔ a da kuma ma kɛ zikru ye ko suma ye k'o ka kuma k'o ye fili ye wa ni maa min fana ka miiri ma kɛ tafakuru ye miiri min bɛ n'i la fo ibra ka ye ko n'o ma ye maa min na k'o ka taasi ye fu ye ni kuma ninnu jangan ka to ninnu na kosɛbɛ sabu ani sukut a ye fɛn saba de fɔ hadamaden ka a tɔgɔ ye di kuma ani hadamaden ka dade ye ko fo dade o fana ka kɛ miiri de ye taasi ye ni hadamaden y'a dade dɔrɔn kun b'a la wa ni hadamaden kumana dɔrɔn kun b'a la ko fo nin bɛɛ ka sabati kuma ka k'a yɔrɔ la nka ni kuma bɛ kɛ o ye ɲuman ye ni dade fana bɛ kɛ dade tɛ kɛ gansan ye f'a ka nafa kɛ ni jantora nin fɛn ninnu na adamaden bɛ lafiya nka ni miiri ma kɛ yan de wa ko fo an-nazar i ka yeta i bɛ fɛn min filɛ fo ibra ka y'o la ibra an-nazar ibra was-sukut fikra wal-kalam zikra i bɛ min fɔ o ka kɛ kosumali ye kosumali ala nɔfɛ walima kosumali dilanli sira kan nɛ bɛ don fɛn minnu na komi n'o bɔra i ta la ko kuma kɛra fu ye ni maa min ka yeta taasi bɔra la ko yeta ye fu ye n y'a f'i ye n ko hakɛ ko don wallahi fɛn caman bɛ yen adamaden bɛ tɛmɛ a kan ka sɔrɔ ni adamaden jɔra filɛli la o la i bɛ masaya segin ala ma i b'a dɔn ko setigi ye ala ye o de la ala ko cɛ dɔw bɛ yen mumini hakika dɔw ko olu dalen bɛ filɛli kɛ ala ye kabakolo ni dugukolo a y'u dan cogo min yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nka miiri nin ti maa caman na dɛ ka miiri ala ko yɛrɛ la n ka fɛn dɔ sɔrɔ ni na n'o tɛ n'i ye kabakolo gulon cogo lajɛ kala dɔ koyi ala ko ten ko adamaden n'i ka kabakolo lajɛ ala y'a gulo cogo di hadamaden ka danfɛnw lajɛ tuma dɔ la a b'a fɔ ɲaamɛ lajɛ kayfa khuliqat wa ila sama kayfa rufi'at wa ila al-ard kayfa sutihat fadhakkir fa innama anta muzakkir Muhammad Mustafa Qur'an nana ale de bolo nga ko cogo di a fɔ hadamaden ka lajɛli kɛ ne ala ka danfɛnw na dɛ ɲaamɛ yɛrɛ dan bɛ cogo min ala bolo hadamaden k'a lajɛ walanda t'o kan n'o tɛ n'i y'o dancogo lajɛ ala yɛrɛ bolo khususiyatu minnu bɛ ɲaamɛ la fɛnba don i b'a dɔn ko ala ye fɛnba kɛ o de la tuma dɔ la hadamaden ala bɛ i yɛrɛ dancogo yiri i la ani fɛn minnu b'i ni san cɛ ko i ka miiri antum ashaddu khalqan am as-sama' banaha yala aw de ye danna gɛlɛman ni belebeleba ye wa walima kabakolo min gulolen don adama n'a den bɛɛ kunna de ni kelen dani lajɛ e ye kelen ye ko yala aw ta ye gɛlɛya o de ye gɛlɛman ye wa walima ni ala min ye kabakolo bɛɛ gulo e k'i miiri o laban
tile b'o de la kala b'o de la dolow bɛ o de la san bɛ na ka bɔ yen de ani sama banaha ni hadamaden miirila i bɛ ala sɔrɔ ni ma dilan ten dɛ n'i ye fɛn o fɛn ɲɛ ko faamu b'olu la ko olu ye kodɔn sɔrɔ nka ni e yɛrɛ y'i miiri ko kodɔnna dɔ de ye nin kabakolo in dulon o yɔrɔ bɛɛ i b'a tigiya minɛ o la i b'a dɔn k'olu tɛ recherche scientifique tɛ savants tɛ philosophes tɛ o kɔrɔ a bɛ segin jɔnni ma o de ye setigi ala ye sabu foyi ma kɛ ten ni foyi ma kɛ ten n'i ma kɛbaa sɔrɔ min na dun o n'u ka fɔri bɛɛ e tɛna segin olu ma o kɔrɔ a bɛ segin min ma o de ye setigi ala ye ala bɛ yen ala bɛ yen o de la nin jogoba naani waati cogo kama alakiraba ye anju ka kɛ min kan an ka nafa kama diɲɛ na yan wa a b'o cogo kelen fana na a n'an ka niyɔrɔ sɔrɔ la lahara o de ye nin jogo ye a laban k'o de ye jogo ɲumanya ye wa fɛn min bɛ ɲini jɔn fɛ kuma bɛɛ o de ye nin ye wa jogo bɛ jɔn nafa kabiri yan de diɲɛ na yan lahara ka taa tɔnɔ ta o de la alakiraba muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam a ka wele nana tarkizu kɛ min kan o de ye jogo ye o jogo sabatira ni min ye o de ye baya alayidu 6 ye o la ni kumakan ninnu a ka maa nafa o de ye nin ye wa a bɛ nɔgɔya e yɛrɛ bolo ka nin jogo ninnu da ka baara kɛ n'a ye kira ye min ni a ma n'i y'o minɛ Muhammadu Mustafa ale de y'an wele ka kɛ layidu 6 minɛli kan n'o de wele albay'atu alal islami silamɛya baya layidu 6 ne y'o fɔlɔ de ye ko n ti fila fara ala kan n ti suyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhammadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ni layidu 6 in ala kira de ye nin wele da ko mɔgɔw a ye na nin kɛ wa cɛw sɔnna minnu tugura alakira nɔfɛ ka layidu 6 minɛ a bolo n'o wele ko sahabaw musow sɔnna ka layidu 6 minɛ alakira bolo minnu bɛ wele ko sahabaw o de la anw y'a lase an ka kumakan bɛɛ la n ko cɛ tɛ alakira nɔfɛ muso t'a nɔfɛ f'a bɛ layidu 6 minɛ alakira bolo ka s'a kan wuli b'a dɔn dɛ sahaba ɲumanw u bɛ ne minɛ ka san ne kan layidu 6 mun kama ka alijinɛ ɲini wa ne bolo kodɔnna faamutigi an ka nin silamɛya in kun ye ala ɲini ni lahara ɲini ni alijinɛ ɲini de ala bɛ sɔrɔ ni min ye lahara bɛ sɔrɔ n'a ye alijinɛ bɛ sɔrɔ n'a ye ni kira yɛrɛ ye o di a ma an ka seku dɔ tɛ dɛ walima ne yɛrɛ ka faamu o ye nin ye ka d'a ma o tɛ dɛ la ala nɔ la a ka kira nɔ la o de la suratul mumtahana ala b'a di a fɔ kira ye a k'a di musow ma yɔrɔ min a ko Muhamadu nin di o ma i ka sɔrɔ ka ne ala yafa ɲini o ye wa ne ala ye yafa masa ye bɛ hinɛ ala ka yafa a n'a ka hinɛ a ɲɛsin bɛ jɔnniw ma minnu zekina ala ka bai alayidu 6 minɛ o de la bai a tayɔrɔ Khalid ibn Walid bolo ale min ye cɛ ye n'a ka cɛya dɔnnen don histoire bɛɛ kɔnɔ ka kɔn a silamɛya ɲɛ a n'a ka silamɛya kɔfɛ o de la a bɛna bai a kɛ alakira bolo yɔrɔ min a ko Muhamadu ne ka tɔɔrɔ sera nin silamɛya in ma gonzotu Uhudu don Khalidu de y'a tiɲɛ silamɛw bolo ko ne ka tɔɲɔ sera silamɛya ma bon ne bɛ fɛ ka ala yafa deli ne a ka yafa de kira b'a fɔ cogo di a b'a fɔ Khalid baya amuru fana bɛ yen a fila bɛɛ don baya fa innal islama yajub ma kana qabla a ko baya a kɛ ko sabu ka d'a kan ko baya a bɛ tɛmɛlen bɛɛ yafa sabu ni y'u fila ɲɛsin ne ye amuru fana bɛ ten amuru fana ta ye a ko ne a ye tiɲɛni caman kɛ silamɛya kɔnɔ Kuresiw ka khatib ale de tun bɛ wele ten o ka forsan o de tun ye Khalid ibn Walid ye cɛya bɔyɔrɔ la nka taa kuma an dɔgɔ la o ye Amru ibn al-Asi ale taara hali Najasi fɛ yen Habasha ka silamɛ ninnu ɲini k'u minɛ
ko Muhammadu ala wele aywa kira ko cogodi ako ala wele te koy abina fe minge o bitemele beyafa Allahu akbar no jumay bay aminali ako baye bani bayake fa innal islam ikadu islamiyya yajub ma kana qabla bani abitemele bejoshi Allahu akbar makana natannaw bamake wala jugu jol kessa nata kala manga ere ba do ni ka ala cera e ka ala jamba ko joli ke namara joli keri bolo e galoti ko joli ke ngali mo be ala ya fala ala ya di ala kira ya dini minye o de segiliya alama nini laydu woro mineliye ko kele ya fara wakana sigala de ni sabati ye ninga ikira jema bay wani saye ninga ikira lahara ni rasul tigi Allahu akbar idra jonga nata munaninte yala jema baya mandi joni lahara ni rasul o mandi joni o no de kadi kan nyeshi femi ma o de ka ala ni ka kira wele kana femi minelma ala du wanga kira jabi aban wele ni minge kana anyana mayalima dina ce minal da yanya na mayalaye wallahi farkolo nyana mayal te de la dusko nyana mayali Allahu akbar anga kira jabi odela wani jaku ya di anko sabu ne de turai o de islam ya keta wallahi ere bi islam nyon chamando namara yoro la obey galoti yoro la obey javala obey dobe era mimla la de no yangete amisili kasoro amayela ma ana anjogo la de o de ni cien minum la Allahu akbar bani baya idra nga beti ka feta ay ne de la ne to ka la senga la selu do seve aywa baya ko sabu do bin ne fo ani baya tara est ce que bi mo bo abela wa est ce que ba beglan wa aywa ne de la ka émission do la me nga to roba do me ka émission yi a animé nga dina nyama do aywa question ku yemuye nam kaka kuma jogo ka ko mu de jogo chien bi Allahu akbar akuma no de ka aywa émission bani o ye téléphone bila ko mɔgɔw ka don mɔgɔw ko fɛla fɔ karamɔgɔ b'a jaabi dɔ de donna o ko est ce que n'an segina bayi a ko in ma ko Haidara bɛ to ka bayi a min fɔ ko est ce que ni silamɛya segin kɛra o ma ko jogo in ti ɲa Allahu akbar aywa kamalen ye tiɲɛ fɔ nga an ka karamɔgɔ bayi aywa a ko kamalen ka kuma in ko ale b'a fɔ ko bayi a kɛbaw ko haddu aya jiginna olu de kan bani e ni faamuya bayi a kɛba haddu aya jiginna olu de kan Allahu akbar o ye jumɛn ye ko n'a ye suyɛli kɛ a bolo ka tigɛ ko zo sɔrɔla u la ye Allahu akbar ni kira yɛrɛ ka mɔgɔw ye n'a ye jɛnɛya kɛ a bɛ gɛlɛya bugɔ ko jɛnɛya kɛba sɔrɔla olu la ye ko o la sahabaw la ko o la ko b'a yira ko bayi a in tɛ se k'a bɛɛ kɛ nin don ne yɛrɛ lamɛn don min wajibi tun bɛ ne bolo ba kɔfɛ ko tiɲɛ don n ka cɛkɔrɔba ye tiɲɛ fɔ haddu a aya a jiginna bayi a kɛlaw kan hala da o dama ma n'o bɛ anw bɔ ja bayi a kɛlaw bɛ yen ja bayi a ye tiɲɛ ye ja bayi a lasira kira fɛ ja sahaba ninnu bɛɛ y'a kɛ o b'an bɔ fɔlɔ sabu kuma dɔ la tiɲɛ dɔ kɛlɛtɔ i ye tiɲɛ dɔ sabati wa min ka gɛlɛya bɛ yen o de sabatira ko ja wele dara ja kɛra an tilala o pɔn in na n ko i ni ce cɛkɔrɔba ni jaabi ɲumanya la wa aya jiginna olu ka tiɲɛ dɔ koyi haddu aya o tuma haddu aya jiginko de ye ko a kɛra min fɛ o de y'a jigin wa walima aya jiginna k'a kɛ muhokama de ye ɲininkali bɛ na ye de a jiginna ka bila ko nin de y'a hukumu ye wa walima la a kɛtɔ min filɛ a jiginna ten de kuma bɛ yan fɔlɔ la muhokama ko nin de don hali ni maa ma kɛ aw la nin de ye ne ka ko kɛcogo ye nka karamɔgɔ an bɛ segin ka kuma kan in ma tiɲɛ dɔ koyi a jiginna olu minnu kan n'o ye bayakɛla sɛbɛ ninnu ye ko k'a daminɛ alakira tile ka se abubakar tile ka se
Umar kile Usmana kile Sayyidina Ali kile ko jene kela joli haddu borula ko zonjoli bolo tigɛ an mago b'o de la kira ye san 20 ani 3 kɛ kiraya la Muhammadu Mustafa kɔfɛ Abubakar nana san 2 kɛ san 25 Umar o ye san 10 kɛ san 35 Usmana ye san 10 ani 3 kɛ san 40 ani san 8 Sayyidina Ali ye san 4 kɛ san 50 ani kɔ ko san 50 ni ko in kɔ jɛnɛya kɛla joli de bolo gɛrɛ bugɔra walima k'a farala kero wa zonjoli bolo tigɛra ɲininkali bɛ yan de riwaya dɔ ka kuma na ko haddu bɔra zo min na zo 6 jɛnɛya kɛla 4 an ka ɲininkali kɛ dɛ anw ka bisilamɛya ne ko ka haddu bɔ jɛnɛya kɛlaw la sangile to yi dɛ tile kelen kɔnɔ o bɔ joli la so jɔn b'a kama selilaw denw b'a kɔnɔ ye ala baya bilali don nka nin fatara janba in bɛ kɛra nin de sɔrɔla ka kɛ nka anw ka bi dun n'a fɔra zo bolo ka tigɛ zonjoli bolo bɛ tigɛ a ka ca dɛ a ka ca o kɔrɔ mun de y'o kɛ bayi a bilali i ka kuma ye tiɲɛ dɛ haddu jiginna an bɛɛ de kan muhkama nka jaabi nafa ɲɛ n'a taara sabu cɛ min ni muso minnu b'a ta wallahi minnu b'a dafa o de ka ca an bɛ danganiya o de ka cɛ minnu b'a dafa muso minnu b'a dafa olu de ka ca shaytana ka filiti ba jɔna sira bilali adamadenya ye o cogo ye nka cɛw de bɛ yen musow de bɛ yen o de la dɔw kamana bɛ kan ko mɔgɔw bɛ se ka layidu in ta k'a dafa wa mɔgɔw bɛ se hɔrɔnya yɛrɛ bɛ mɔgɔw se sabu kuma dɔ la min kan ka gɛlɛya mɔgɔ tɔw ma minnu ma kɛ silamɛ o de ka an ti fila fara ala kan nka o man ka gɛlɛya e ma bilen e yɛrɛ b'o la ni kira Muhamadu y'an bila min na maa min tɛ silamɛ o ka mago tɛ o la nka o man ka gɛlɛya e ma e min ye silamɛ n ti jɛnɛya kɛ ne ka gɛlɛya e ma wa min ma sɔn ala ko ma n'ale sera k'o sabati a yɛrɛ la e min ko i ye ala ko ma ye e na dɛsɛ k'o sabati n tɛ sonyɛli kɛ ka walifɛn to yen bamananw u jɛna walifɛn kɔ ala ko tɛ hɔrɔnya kama silamɛya fɔralen min ka hɔrɔnya kan e bɛ sɔn ka kɛ zo ye nka o ye nin de sira dayɛlɛ namara ni janfa n sen kɔrɔ bolo kɔrɔ kuranɛ y'o bali nka o y'o de sira dayɛlɛ ni boli o de sira dayɛlɛ ka ala yafa di ka silamɛya gulo nin ka la nkalon don bilahi min bɔra silamɛya la ni silamɛya kɛra seli silamɛya ye nin de don ba ye ala ye a ye jija ka nin minɛ a b'a nafa diɲɛ de la ka taa tɔnɔ ta lahara ala k'a faamuya ko ɲuman d'a ma a ye min mɛn su in na an badenw ni aw tulo garisɛgɛ ye a fɛnɛ ko ɲuman ala k'o nɔgɔya n'aw ye ka baara kɛ n'a ye fɛnɛ ala k'o sedi ne ni aw ma ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammadin wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ nɔrɔma in kuncɛra ni alisilamɛya donkan layidu wɔɔrɔ tali ye cɛw ni musow caman fɛ min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmɛdɔw fɛ. n ti fila fara ala kan n ti sonyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a dafali nɔgɔya ala k'a n'aw laban kan k'an ka juru ni ne bi dan sigi bi wajuli kɛnɛ na an ye min sɔrɔ ka bɔ kɔrɔgɔ mara la fédération pro kɔnɔna na dugu la min bɛ wele ko Samarosoba an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara de an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ka tournée senfɛ n b'a deli Ala subhanahu wa ta'ala fɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara sini kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'a ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah. صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا